ka tunya fɔ. Barika ni fɔra mɔgɔ ɲuman tɔɔrɔ Siramori Jabate. Kalajula sanwai sumara. Kalikali mawtu walo ayata dunya. Wahina Lajɛ ye lajɛba de ye anw fɛ, parce que nin ko ninnu man ca hali politiciens fɛ, an bɛ se k'o fɔ. Bari yani baaraw yɛrɛ bɛɛ ka daminɛ walima anw ka don baaraw la, an kunnafoni na fɔlɔ, u bɛ k'an kunnafoni an ka taabolow de la, jamana siniɲɛsigi baaraw de la. U bɛ k'an dege o la, k'an kunnafoni. O de nin formation ye, nin panel ye. Bi baara bɛ ko démocratie participative, i n'a fɔ taabolo min bɛ yen nɔ, anw yɛrɛ ka laɲiniw, o ka kɛ anw yɛrɛ fɛ, a ka bɔ anw na, a miiriya ka kɛ anw ye, a waleya fana ka bɔ anw na. Sigi in b'o de fɔ. Donc n'o o kɛra, hakili la ni, et puis k'a fɔ ko bɛɛ de b'a la, denmisɛnnin, maakɔrɔ, mɔgɔ jan, mɔgɔ surun, bɛɛ de b'a la, o de b'a a ɲɛ, parce que ni miiriya bɔra anw yɛrɛ fɛ ka waleya anw yɛrɛ fɛ, hakili la maa si tɛ to kɔ o la, wa baara bɛ ɲɛ an hakilila la. Belebele kanda min ye min bɛ yen dɔrɔn, k'a fɔ ko jamanadenw ma walima ARD, o ye jɛkulu ye min ye miiriya ɲuman ta k'a fɔ ko ayiwa, yanni i k'a fɔ karisa ma taa foro la, e ma baarakɛ minan yɛrɛ d'a ma fɔlɔ. Ɔ, o baarakɛ minan minɛli dɛ, o de filɛ an bolo ta. Donc an bɛ weleweleda min kɛ dɔrɔn, ko démocratie ko jugu tɛ. N'a fɔra démocratie, gɛrɛntɛn tɛ mɔgɔ si kan. Wa ni baara wulila, o ka sɔrɔ bɛɛ niyɔrɔ b'a la. Ni niyɔrɔ bɛ baara la, i b'i nisɔndiya. Nka ni i bilala k'a kɛ kɛrɛfɛdɛn ye, o de bɛ na ni tɔɔrɔ ni fitinɛw ni furugufuruguw ye. Donc o si t'a la. ARD bɛ ka o miiriyaw de ta k'o waleyaw kɛ yanni don don dɔ cɛ. Bɛ min fɔ Mali musow ye dɔrɔn, an ka k'an yɛrɛ ye. N'an kɛra an yɛrɛ ye, bari a bɛ k'a fɔ ko musow de an tɛ ko muso, musow ye musɔrɔw ye, o kɔrɔ ko anw bɛ parili dɔrɔn de ɲɛ, o tɛ. O an musow, maabaw dɔw y'a fɔ, les sages ont dit k'a fɔ ko muso, o ye muɲu de ye, wa muso bɛ se ko bɛɛ la. Hali ni cɛbakɔrɔ jijara cogo cogo, muso de b'a dɛmɛ a ka fɛn dɔw lase, ka fɛn wale dɔw lase. Donc n bɛ min fɔ musow ye dɔrɔn, an ka k'an yɛrɛ ye. C'est vrai, ni cɛw tɛ, an tɛ foyi ye, nka ni anw fana tɛ, cɛw fana tɛ bɛrɛ ye dɛ. Donc a bɛ komi an bɛ ɲɔgɔn dafa. O ɲɔgɔn dafa kɔnɔna na, an k'an denw, an cɛw, parce que muso ye toujours baara kɔnɔ, ale de bɛ ɲɛfɛ, a bɛ camancɛ la, wa ale de bɛ baara kuncɛ. Donc o wele da ye musow k'u impliqué, musow ka fara cɛw kan, an ka Mali diya. Ala i ka tunya fɔ.